tene avril kalo kile folo san 2024 aw bisimilay mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla kunu karido marsi kalo kile 31 san 2024 o yɛrɛ kɔni kun ye don belebele ni o bɛna chrétien olu yɛrɛ kɔni ka seliba o kɔnɔna ma o hukumu kɔnɔna la an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ale yɛrɛ bɔla ka tasibila kɛ ka ɲɛsin chrétien ma u ka seli yamaruya olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka tila k'a yira u la k'a fɔ n'u yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka duwawu don o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka ba Maliba ma ka sabu kɛ ale bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ nisɔndiyaba ye jamanadenw o yɛrɛ kɔni ma foli bila o yɛrɛ kɔni bɔla an ka camancɛ fanga ale yɔrɔ. Bolimafɛn sen filatigiw olu yɛrɛ kɔni ka bugunnatigɛ sɛbɛn o tali a yirala k'a fɔ o b'a la ka waleya fɔ ka taa se avril kalo tile 30 o yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ ni e maa min ma se ka i ka o papiye o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni wagati kɔfɔta in o kɔnɔna na ko ɲagini o yɛrɛ kɔni bɛ da o ma kɔfɔta ninnu kan kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla an ka Bamakɔ miiriba ale yɔrɔ. Amena kɛnɛya ko kunnafoniyaw la a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni tile barika ani funteni barika ko o yɛrɛ kɔni bɛnnen kosɛbɛ maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko olu ɲɛnɛbɔli ma olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dugudenw ladaniya k'a fɔ ko nin wagati in na ko bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la k'a daminɛ denmisɛnnin fitininw na fɔ ka taa se maakɔrɔbaw olu yɛrɛ kɔni ma ko maaw ka to ka jiw ko olu yɛrɛ kɔni min kosɛbɛ ko ka sabu kɛ ko nin wagati kofɔta in na ko farikolo ale yɛrɛ kɔni mago bɛ jɔ ji la o tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko maaw ka to ka koli ko o fɛnɛ matarafa kosɛbɛ ko o yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye k'a to fariko ale yɛrɛ kɔni bɛ kisi jiko o yɛrɛ kɔni tɔɔrɔli ma. Kunu karido marsi kalo tile 31 san 2024 kɔnɔna na jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko ADEMA ale ni politiki jɛkulu caman olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ka laɲini dɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan laɲini o yɛrɛ kɔni bɛ ka boli min kan o de ye k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye ko waati jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ka se ka fɔ o la ka jamanadenw ladɔnniya o ko la. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbuktukaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Banbagaciw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ na binkani wale o yɛrɛ kɔni ta ka o yɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ min yɛrɛ n'a kɛla jumadon marsi kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni kɔnna Banbagaci ninnu yɛrɛ kɔni ma ka se ka dansigi kɛ walasa binkani wale ale ma se ka waleya cogoya min na. O hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni sera ka Banbagaci ninnu k'u yɛrɛ kɔni ka fɛn suyataw ko olu yɛrɛ kɔni caman sɔrɔ halisa ala ka jamana in basigi. Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,100,000 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen-kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la.
an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la irisikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ irisi kɔkanko minisiri ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di kunnafoniya minnu kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna ɲagini sɛbɛnci ikranikaw olu yɛrɛ kɔni ma ka sabu kɛ bingani wale min ni u yɛrɛ kɔni kɛla u ka yɔrɔ la ni ale bɛ wele ko Krokisiti maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni senyɛla ni bingani wale o yɛrɛ kɔni na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ɲagini sɛbɛn o yɛrɛ kɔni bɛ ka ciya ka se banbagaci minnu fɛnɛ ni olu yɛrɛ kɔni senyɛla ni ko kɔfɔta in na. Senegali ni a yirala k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni kɛla ni wagati damadɔ in na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura Basiru Joma Faye ko ale yɛrɛ kɔni kunnafoniya dɔw bila k'a yira k'a fɔ ko ni ale yɛrɛ kɔni ka ko olu ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛɛ o yɛrɛ kɔni sigila sen kan ko ale yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ walasa AES jamanaw Mali Burkina ale ni Niger ko olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin ka na CEDEAO o yɛrɛ kɔni na cogoya min na halisa an bɛ to Senegali ale ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye BCEAO ye ko o yɛrɛ kɔni ye foli bilaba o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Senegalikaw ma. An bɛ taa Burkina Faso olu yɛrɛ kɔni ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ yira kunnafoniya minnu kɔnɔna na ni u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ni u ni Faransi ka jɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira k'a fɔ u ka baara yɔrɔ dɔw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni kun tɔgɔ dalen don Faransi maaba dɔw la ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sira dɔw ye minnu tɔgɔ dalen don Faransi maaba dɔw la ko yɛlɛma o yɛrɛ kɔni bɛna don olu kɔnɔna na ko olu tɔgɔ ninnu ko olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma. Kunnafoni kuncɛla an bɛ segin ka na an ka ba Maliba o kɔnɔna na arajo baarakɛlaw ni kunnafoniso bɛɛ olu yɛrɛ kɔni dusuma kasɛlilen don kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an baaraɲɔgɔn ye ni ale yɛrɛ ye arajo jɛkafɔ ale ɲɛmɔgɔ ye ni ale bɛ wele ko Dieudonné Dako kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ Ala ka kalifa o yɛrɛ kɔni sela ale ma ni a ka suturali o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ bi avril kalo tile fɔlɔ san 2024 kɔnɔna na an bɛ Ala deli badanɛ ma Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma kan an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an bɛ foli di an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na.